Bamana André Traoré Jarauka Sinaku Wata Odo Awabska Fati O Jarau Dendo Bo funum ska fo sabula an bay jaray ay bay jaray donc ma bana socialito la aha ayo nga mo ben ngandi de oma mo ben ngandi ay mo famu ito wala yen on baso mo do ko benga mo ma fu muso di mo yi baso mo we awo baso mo Allahu akbar est-ce que benga be se que de muso di akanga kede yekuma ba akanga ke menama ke bashitala bo bashitala bashibala etokori no mun kanga ke nama ke bashiteu bashibala de basi ketama ke Allahu akbar akanga ke okoro li jaguyate wajibido aibo akanga ke abina wosisa ni anyini na tijala ni tare benala ni ye muso ɲini kuma dɔ a ti gɛlɛya I bolo taba caman ti y'a la siga t'o la I y'a faamu o kɔni nka taabolo dɔw jɛgɛnnen don sisan n'o tɛ maa muso ɲini yɔrɔ fɔlɔ tun ye bɛnna de ye ayiwa nka sisan an ye juruw ka ja taayɔrɔ ko ka ca siga t'o la donc yɛlɛma donna ko caman na siga t'o la o de kama falen donna kow la Malandre cɛkɔrɔba dɔ ko ma ko I sen fila tɛ se ni yɔrɔ min na yɔrɔ mun man di ye mais I ɲɛ fila bɛ fɛn fila mun man di ye dɛ o ye tiɲɛ maa sago bɛ sen na nka kuma dɔ maa sago tɛ ɲɛ la Allahu akbar I b'a fɔ ko kuma dɔ la yɛrɛ I bɛ kuma ka ca ayiwa I b'a fɔ fɛn dɔ b'i kunkolo sama ka taa ka a lajɛ yebali ye aw ka yebali o b'a fɔ ma yebali wala adamadenya la n'a hakili la u b'a fɛ k'a fɔ mɔgɔ sago bɛ ko dɔw la nka ko dɔw bɛ yen a bila I sago t'olu la I sago t'o la awɔ o bamanangalenw ko n'i bolo y'i don I bɛ se ka sama ni sen y'i don I bɛ se k'o wuli komi ni da y'i don I cɔrɔ la o ye cɔrɔ ye parce que adamaden ye kumakan de ye n'i ko mɔgɔ kumakan I dalakan de don n'o tɛ I sennɔ tɛ I bolonɔ tɛ adamaden mun fɔ I bɛ minɛ n'o de ye o de kama a bɛ fɔ ko ni da y'i don I curunnen ye parce que ni e y'a fɔ a bɛ fɔ ko ko karisa y'a fɔ ni ma se k'a kɛ fana a fɔ ko k'i kumalankolon fɔ ni nka I kɔni n'i sera ka I bila sira kan I dɛsɛra a fɔ a ko k'a b'a kɛ a dɛsɛra o fana kan ka fɔ nka ni e yɛrɛ ma a ɲɛɲini o kɔni ye kumalankolon fɔ dɛ mais donc ne tɛ kɔlɔ la tɛ yɛlɛma o ko kɔlɔ tɛ ne la k'a fɔ a tɛ yɛlɛma fana ye hɔrɔnkan dɔw ye Ablaye u b'a fɔ ko m'a la hɔrɔnkan t'a la hɔrɔnkan bɛɛ ye kuma in de ye a bɛɛ ye kuma in de ye d'accord a faamuna ni I ye kuma dɔ fɔ k'i bɛ ko dɔ la misali n'i y'a dɔn ko gɛlɛya bɛna don a la yanni na ko wɛrɛ kɛ k'a sɔrɔ I ma kuma a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la n tɛna se ka don n kun y'a fɔ nka n tɛ se bilen a kuma banna o tɛ hɔrɔnkan ye o ye hɔrɔnya ye o t'i bɔlen juru o y'i bɔlen juru nka ni e m'o fɔ ni e y'i ta kɛ ko wɛrɛ kɛli ye k'a sɔrɔ mɔgɔw dun bɛ e dalakan fɔlɔ in de kan Ablaye I ye ko gɛlɛya dɛ o kɔni tabarikalla bisimila an bɛ don ɲuman na bi bi ye février kalo tile fɔlɔ ye san 2023 janvier sara janvier banna Allahu akbar sara a fɔ dɔrɔn janvier sara ayiwa a banna wa sara wa bɛɛ kɛ ayiwa janvier sara an bɛ février kalo la bi ye araba ye ale bangena bi ale bangena bi yanni ale fana ka sa yanni ale fana ka sa tabarikalla ayiwa adamaden b'o cogo la ni bange don dɔ bi sa kalo bi jɔ don dɔ kalo bi sa damina bɛ fɛn bɛɛ la kuncɛyɔrɔ fana b'a la a banna fasiribɔ ye sɛbɛnni kɛ an b'a lajɛ fasiri gafe fɛrɛ tɛ fɔlɔ ka kumaba dɔw ɲɛfɔ mɔgɔw ye faamali ka se ka sɔrɔ ko dɔw la Ablaye an ka l'histoire kɛ gɛlɛya fɔlɔ histoire ko Burukina marabagajɛkulu ɲɛmɔgɔba bɛ Bamako yan o ko a b'a fɛ ka jɛɲɔgɔnya min ni teriya min bɛ jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ ka o sinsin ka barika kura don u la Ablaye Musa Faki Mahamat ni ale ye farafinna ka keleyan tɔnba ɲɛmɔgɔ ye a y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko a ka tile 3 taama hukumu kɔnɔ Mali la
ko aye mun ya ni mun fora ye ko bu jigi kuma bo akode awo alhamdulillah o ko fe kalata nata nu laben hukumu konnana marabaka jekulu nyamo docteur Sugel ko kala may gaye jigi kuma fo EG wulu munu kanga ko labe ka foko wose bu jigi da maraba jekulu ka deme kan ko mutu boli fukula no kaski able ko mutu wala talaka ko matrafa halsa e ko ma bora jogo yala na bora jogo le mata matrafa o che lende panna ko di ale ko sanu mi bora mali kono samba fla ni mugani fla ko ye toni bi woro ni woro ni kilo wa keme fla able o ko fe ya fana ka foko war sugula samba fla ni mugani saba en kono ko mali ba fe ka se fo wari milliard ba clinique keme saba ni bi kono toni bi dur ni kono to ka se ka usoro se fo wari milliard ba clinique keme saba ni bi dur ni kono to ko mali ba fe ko soro nyina war sugula farafna clife jamana ka war sugu amba fo ko juruta o ya fo chugo nyumai a fo bogo ka fo o ya fo chugo nyumai an den na mo dem bo saran ko fe ay raw sa do fana saro no minisuma ko be labena wasa ka kelechew sama ka bo minisuma ka kadra kono ko abina ke wati natawla o kun wati ku fodin fo ka bisunga ko ka kon o nyable iwa fona ka foko mbo de me hukumu kono na baram kanga kenyina o ko se fo wari milliard kemen nan ni biduru able ko de bina ke ka moko million shikini wa kemi shikini ka ulu deme ulu mun mako be deme lakikala ko deme jono farafna ka client o biska sinji chugumina to mun be wele ko ni dem ani eldena o ko lu ya nyini ka foko jamana saba mun be wele ko Mali Guinée ane Burkina o ko lu ka faranyonga ka foko fédération Mali Guinée Burkina o ko fe me rafna mitalike dineo anga dineo to tolno boyani hukumu konnana majirala ka foko dumbi fakuli hakilla doni kuma do fo minu mabbe ka keni sharat gramo hakilla na nominana o ko kiri kon kera komuni katla abla ko ajira ka foko ani sa sawaka soka kan nga ko anu fe moko duru munu fana ko siga kele mu don lu ko menena o ko ulula blara donc ama jowula adarula bon o be kiri jaw o chen les ko wili o ko iba fana ka foko warje o ko na fa ware bal la mini la benti klingi o les ko mo bole no kalama o jme warje am mu do ante kala ko na fa ware bal mu doye o jme duni bon nemsa facile ba ma do a kono ka d'accord na fa bal ko ni parce que ni fa day mini be ka fere o tuka fo fana ko warje do de mesen ni fen ofche o saraka nyumandu mo ko kumadu no saraka nyumandu ayo ni amara fana ni fende iba fere donc na fore bala ayo ko la ben trop munte masri ayo nam ako yi mo no yo strada la ka fo ko mo ko de nyoma ko tano auto stop yi farati abla ko 600 ambe farati la ako afartika beaucoup sobe ni dima do ganata de akuma ka chana alaka ni ci nyuma yalla masabe yalla note ni yake masabe yalla bi bongo ubi boni ni la fu akuna ka gele chenere la ka gele ne sigana ko ba farati ko ba fanadu o ko fe ko lakana bala baraka balaka buya ko sobe mo ruwa bugu o ko sigidala mo ko ni jorle do sirane no ko sobe ka so ke ni wala no ye sabula bi misaka ki kan kuma be o mani ki bulu femini la wallahi kuchala nam o ko u ka directeur régional de santé no kenya ko bulu fram me kitaw nyamo ba o ko ale balaka ko daw lakle ka chef ka bonke aka rola mira fana talige Allemagne o ko lu hakle jagabo la chogo mina mi fere mina obesugo ka kele chobo minisuma kadra kono ko hakle jagabo sina no ba ka bo sa hakle jagabo jole wala le pélican ko commune 5 mairie ani fondation Empire Mali ka bolo nyoma hukumu konnana ko usraka sodojo ka labbe melo ko CDP mimbi talira fana ke anka shara sumba gafi min kanga laban no finalisation de la constitution et kulumi sigira
ko ma falen ma munun bala ki bay ka fo ko do bala munun ni joro flabe u bulu ko fe professeur Babou Niang ko ale kara doni digné bay o jonyo taraka di ama terrain mi saka bulu chugo na ba ko ne kay nyonche able ko 600 ko ne ko maw segu jigida akula wala likan ambado na kala domina le républicain musabe ko kle sawatama mini Union Africaine farafna kele antoma nyamgo kumbe o kam o la malla ka kunchera ni son diara ka foko aye yele ma chamani bara chama sara ka lawaliya wati tamne nuna tabarakallah aye chama jafra nyamgo timina jaku ka tanya ni o barakle nuyi alhamdulillah soroko ko mo kono ibay ka foko mo mon meddu ni sima ye dajje ne mo fe munun ti dakle shara dugo ka sima mo mi do fenêtre aywa muno do fenêtre fe ni sima ye ko bala ka sima barakala lakika ka baragele ya wulu kuswe membi ko conseil économique social et culturel wulu ka tongi bamore ko session ordinaire ta ko sawana able ko o baro hukumu konnana ni se tanaka segi ani lakna ska sawati siraba ko chukumina ko sinzimina ko hakilo kan able tabarakallah l'indicateur du renouveau comme ça faki mamatia sementia ka foko chamaje fa bara munuke ko ma bisaka ni sonjani o bara kelonye namu ko fe kalanso hukumu konnana ko le karamo munu we kenre kalanso kuna ni musa kadu kan sarawiya sansa jamana fe kaso ke jamana kalande munu blaka taw fe ko musa ka stralisi na somali no kusube shara somali le mali hukumu kono ko politiki mu ko wa sementia ka foko mata saka shara somado wajibiya jamana donka faso de mi kumana jento makala sikena ka aminata diko faso do tola tola ko conseil national de la société civile mo ya jara saka foko uluka chidente bla ko protection civile dagaro mimbe no ko jita minero diru ma mi saka litiri ba woro taka demendo ni ala kan gisini ka sala keda saka tasma fara mi ra fana talige kena ko sega chaka dabba mo ko laboratoire national de la santé ko luka musaka keta sankono nyina ko do farala kan keme jasla kononton nga fo tanjati o farala kan ablay tabarakallah zirebdo anta kujeno ko sema be halsa ka duguma kula ben ani kidan sabatili ani chefwa ben hukumu kono membe talike somilo sanuborola oko bawali muno ni danti wala munta ka nyashi madoma ka chere musa nyini ni hukumu kono ko wulda fumal mo ko ni uka kangara dawke able tabarakallah mi ra fana mitalike jentoma ka danti gafe mi kera malika ko able jopi jabilike IRC Mali oko luka bulu farado sigra noko o be demenga kusube ji ani besa sabatri walu hukumu kono so wanda na kono fantini kuma woni ablay tabarakallah amala le gan fe kan ne do kuma don ni wonche na le irano en le gan o gadja mo yani le gan o gadja ko be bo kono ablay sigatola ko be bo kono ali so mo yalla man bala bamanandre bamako bamba ñaare ambe bamako mu ngono biye a sankemeni binani tubabu yo mara kamne ka ke jagu yo maray 1er février 1883 à 8h du matin la colonne de Boni d'Espoir arrive à Bamako. C'est la prise de Bamako. 1er février 1888 ami domina o donyogo sans bakele ani kamesegi ani bisegi ni saba 8h 8h du matin la colonne de Boni d'Espoir accompagnée d'Archineur sont rentrés à Bamako. Ina san kemeni binani udonaya u sigi yoromina bodo udonaya meri babu yoromina altine yoromina adama sangere yoromina lu sigi yorode yenu waro jolo folo ay unana don folere u joro yoro folo u sigi fona voilà donc udona Bamako domina 1er février 1883 a soro titi ñare de bi marala bi ka soro ale marata
a kɔrɔkɛ fatura mun ye Burama Ɲare en 1982 ale ye mara daminɛ san kelen dɔrɔn tubabu ye don Bamakɔ. K'a sɔrɔ Bamakɔ y a que 2000 habitants 2000 bamanankan na jumɛn de wa fila maa ba fila dɔrɔn de Bamakɔ bɛɛ kɔnɔ et Bamakɔ bɛɛ tun ye k'i saba ye dɔrɔn waati min na. Ɲare la ni Ɲare la quartier de Ɲare Tawati la quartier des morts les Touré qu'on appelle actuellement Bagadaji ani quartier Bo c'est la Bozo Biromina Bozo yɛrɛ ka kin dunna mɔgɔ y'a dun k'a dun fo u taara Bozo gumbada la sisan Bozo la yɛrɛ kɛra bada ye sisan voilà o quartier saba dɔrɔn de tun bɛ Bamakɔ o waati ninnu. donc Dar Salam ninnu sɔrɔla non olu bɛ nana kɔfɛ ni kin saba de bɛ Bamakɔ yan waati min na nanzara tulobilen donna Bamakɔ ka na an mara jagoya olu sigira olu yala yala Bamakɔ la ko an sigira yɔrɔ min na mairie b'a da o de ɲɔgɔn tɛ an b'an ka so jɔ parce que u nana don min na u ye bugu de jɔ mɔgɔ tun don u ka tubabu bugu quoi o ye bugu de jɔ k'a sigi a la tile kelen tile fila tile saba tile naani tile duuru tubabu ka kɛ ko bɛ bugu t'a ɲɛ an bɛ so jɔ tile wɔɔrɔ u taara Titi Ɲare fɛ ko sisan kamalen bɛ Bamakɔ yan mun bɛ se ka baara kɛ o ka na n'a ma na marifa filɛ n bɛ dugu wuli ka ɲɛsin dugu ma Ɲare y'a ka tamale ta ka mɔgɔw wele ko kamalen ka na ko baara bɛ yen baara daminɛ waati min na Borni Bosbɛ taara Ɲare ba ko n'ale bɛ tulonkɛ la a bagabaga dɔrɔn ale tun tɛ wuli c'est pour que mɔgɔw kana dɔrɔn donc u taara kabakuru de tigɛ bon yan'a ka daminɛ u ye kɔlɔn de sen fɔlɔ parce que ji yɔrɔ ka jan la donc u ye kɔlɔn de sen ka ji bɔ a la ka taa kulu kari ka na sɔni jɔ gouverneur maire ba bɛ so min kɔnɔ o de ye so fɔlɔ mun jɔr'u fɛ donc u ka sigili daminɛ o yɔrɔ de la donc o de tun bɛ n bolo ka fɔ bi hakili la faamuni kɛra la hakili jigin don parce que kuma dɔ an bɔra yɔrɔ min na n'an y'o dɔn an bɛ taa yɔrɔ min na o bɛ sira nɔgɔya a bɛ se ka nɔgɔya voilà donc an b'a fɛ k'o de fɔ jama ye bi donc n b'a fɔ i ni ce n b'a fɔ i Tarawele Jara i jite Ala ka dɔn wɛrɛ yira amin ya rabbi ka tila hɛrɛ amina